falen ka na. O ye kogo ta kɔrɔ ka jigin. Mɛlɛkɛw de ninnu ɲɛ t'u la o. O ye kogo ta kɔrɔ ka jigin a so kɔnɔ. A girin a y'u ye dɔrɔn a yɛrɛ siranna. A ko cogo di? Ezi waati min tasawwaru mihraba n'u y'a ka kogo ta ka jigin a kan. Ezi waati min dakalu n'u nana don ala Dawuda ala Dawuda kan fafaza a jɔrɔla minhum ciden ninnu ɲɛ. Qalu u ko a ma ko ciden ninnu ko la takhaf i kana siran anw ɲɛ. Khasmani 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 anw ye kɛlɛɲɔgɔn fila ye. Baga ba'duna an dɔ de yadara ala ba'din dɔ k'an nan'i sɛgɛrɛ o kiiri la. Fakum i ka kiiri tigɛ baynana an ni ɲɔgɔn cɛ. Bil haqqi tiɲɛ ye wala tushrik i kana tɔɲɔni kɛ dɛ. Wahdina i kana tɔɲɔni kɛ. U m'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye dɛ. Ala ko cogo di? Wala tushkit o k'a ma k'e ka anw kana ila sawa'i sirati ka taa siraba caman siraba tilennen caman i k'an bila o kan. Inna hadha aw k'a ka kiiri ye jumɛn ye? Kelen ko ko i k'a dɔn nin cɛ min filɛ akhi ne balimakɛ don an bɛɛ diinɛ kelen kan. Lahu tis'un sagamuso 99 b'ale bolo. Wali najatun ne sagamusonin kelen pe dɔrɔn de bɛ n bolo. Wahidatun ne sagamusonin kelen pe. Faqala sagamuso 99 tigi ko akfilniha i ka sagamusonin kelen e ka o sangaya di ne ma o fara ne kun. Wa azzani a dun sera n na. Kuma la a ye dalilu jɔn ka kun n ka kelen d'a ma diyagoya. An nanen bɛ i ka o kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Qala ani 9. I tɛ Ala makɔnɔ. I tɛ Ala makɔnɔ. U ye jumɛn fɔ? U ye kuma daminɛ e m'o ye de. Ko baga ba'duna ala ba'di. Ko an dɔ de yadara dɔ kan. Waaleykum salaam. Ala ko tɛ nin ye min ye ka adamaden ladɔnniya. Ni adamaden filila ale Ala teri n'a filila. Ha? Minnu bɛ yen n'olu tɛ a kadara bɔ a b'a dɔn yɔrɔ yir'u la k'a dɔn maa tɛ don ale Ala ka hukumu kɔnɔ. Awɔ maninkaw de ye kogo ta. Ni ye an tɛmɛna maninkaw ka donyɔrɔ sɛtanɛ ka donyɔrɔ wɛrɛ la da sɔgɔlen bɛ Ibilisa ye Ibilisa ye kogo ta ka don Zulukifili kan. I y'a faamuya nin bɛɛ ye jarabina ye Ala bolo. A b'a fɛ ka Nabila fɛn jarabi Dawuda jarabi. Bon nin yɔrɔ in sisan Misira kalanden kuraw nalen b'anw fɛ yan. Ko nin ye Israiliyatu ye. Ko nin ye Israiliyatu ye. Ni anw ka kuranɛ sujudu b'a anw ta dilan olu ka taa la tɛ sujudu kɛ nin na. Ayi ayi. Mankaw tɛ sujudu kɛ n'abada. Ni hadisa ma kuma min kan o de ye Israiliyatu ye n'o tɛ Kaabu lahabari ka kisa caman fɔlen b'an ye. Wahab bun Manbahi ka kisa caman fɔlen b'an ye. I y'a faamuya Abudulayi bun Salam ka kuma caman fɔlen b'an ye. O sɛbɛnnen bɛ o bɛ o lakalilen bɛ. Fo k'a ɲɛ an ka taa. Wala o kɔrɔ Nabila Musa Nabila Dawuda ko laqad zalamaka ni cɛ kelen in ko k'i k'i ta fara ale ko a tigilamaa y'i tɔɲɔ. N'a ye ka ɲamɛ sagamuso kelen deli ila ni a jigi ka bɔ fara ka sagamuso 99 kan. I ka dɔn caman bɛ minal khulata'i kabini maa minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan baganw na ka jɛ maa caman b'olu la. La yabghi ba'dun o dɔ bɛ yada ala ba'din dɔ kan. Fo n'a kɛra maaw ye amanu maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na. Maa fɛn ka dɔgɔ maa minnu bɛ baara ɲuman kɛ. Nin fɔra yɔrɔ min ko Nabila Dawuda y'a bisigiya. Wazanna Dawudu nin kɛra yɔrɔ Dawuda y'a danganiya sɔrɔ. Zanni caman bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ ye danganiya sɔrɔ ye. Arabukan yɛrɛ la a ko ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ithmun. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi bisigiya la. Bon o yɔrɔ dɔw ye yan nɔ an tɛmɛna ka suratu Bakara kɔnɔ. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim Nin zannu tɛ zannu ye bisigi nin ye danganiya ye maa min y'a danganiya sɔrɔ bon nin fana y'o de o ye zanna Dawuda nabila Dawuda y'a danganiya sɔrɔ annama fatanna k'a fɔ o y'ale jarabi o y'ale jarabi muso de sababu la fastaghfara rabbahu a ye yafa ɲini k'a ma fɛ nabila Dawuda binna sajidan sujudubaga ye a seginna ka taa Alahu taala ma maa minnu limaniyara u ye baaraw kɛ asalihati baara ɲumanw na u ye sinjiw tugu ka silamɛya baara bɛɛ lajɛlen kɛ o dalen bɛ Alahu taala la an k'olu kɛ i n'a fɔ tiɲɛnibagaw filardi dugukolo kan am walima najalul muttaqina ala ye siranya jɔn an k'olu kɛ kalfujari i n'a fɔ fasigibaw cogo kuranɛ in ye kitabu ye anzalna anw y'a jigin ka te Muhamadu ma mubarakun min ye kitabu barikama ye ayati an y'a kɛ mun kosɔn maaw ka se k'i miiri kuranɛ aya ninnu kɔrɔ la waliyatadakkara ulul albab an y'a kɛ mun kosɔn hakilima dungew ka se ka waajuli minɛ n'a ye anw masa ye Sulemana di Dawuda ma den ye jɔn nɛɛmana n'o ye Sulemana ye k'a dɔn Sulemanu a kɛra siginbaga caman ye ka taa Alahu taala ma wagati min warida safidatu tuma min n'u ye so minnu bɛ jɔ u sen saba kan ka sen kelen kuru ka sen so min bɛ jɔ a sen kelen kan ka sen saba yɔngo tuma min n'u y'o yira nabila Sulemana la alijiyadu min ye sokɛ hɔrɔn ye bilasi u y'u yira a la wulada fɛ selifana selila u y'u sigi u bɛ ka so yira a y'a sɔrɔ a ye so 100 a taara so 1000 san a bɛna taa jihadikɛyɔrɔ de la a ye so 1000 san k'o di so antɛrɛnɛmalaw ma u ye antɛrɛnɛma kɛ so kan ka tila tuma min na o tuma a sɔrɔla ka u wele ko bi don in k'u bɛna u dɔyɔrɔ yira a la a ka u ye baara min kɛ sow ye baara min kɛ u bɛn'o yira a la u sigilen bɛ so tora tɛmɛna so tora tɛmɛna so tora tɛmɛna fo ka taa tile bin tuma min ni tile binna ale ma lansara seli faqala nabila Sulemana ko i k'a dɔn ne ye kanu kɛ o balakayiri hɛrɛ kanu n'o ye so ye ne y'o kanu ka tɛmɛ ma bato kan n'o ye lansara seli ye fo tile taara dogo bilijabi kabu kulu kɔfɛ a ye so ninnu lasegin ne ma so minnu tɛmɛna yen na n'u ye u nana n'u ye fatafika nabila Sulemana donna a bɛ ka caroni kɛ ni so ninnu senkalaw ye an'u kanw ye o ye kuma o kuma banna ye a y'o kɛ tuma min ka tila a wulila a taara seli a ye yafa ɲini Ala fɛ fɔlɔ ko Ala ka yafa ma tile binna k'a sɔrɔ ale bɛ fɛn de la a bɛ sokurusi lajɛ la sokurusi lajɛ a b'o de la tile binna k'a t'o la a b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka yafa ma a bɛ min baara fɛn na sariya baara don o ye nabila Sulemani ta ye e min bɛ taa balɔntanyɔrɔ la lansara bɛ tɛmɛ k'i to yen e min bɛ taa sokurusiyɔrɔ la lansara bɛ tɛmɛ k'i to yen i tɛ lansara seli i mana kɛ donna so o b'a sɔrɔ tile binna sanni i ka se so o b'a sɔrɔ safo yɛrɛ fana sera lansara ni fitiri o farala ɲɔgɔn kan ka na se safo ma nabila Sulemani ye min kɛ i bɛ se k'o kɛ wa a ye mun kɛ a ye so kan caro tuma min ka tila a ko fantanw ma a y'u ta k'u sogo dun n'u di Ala ma so 900 a y'a bɛɛ kan caro 100 dɔrɔn de tora o tuma a wulila ka taa seli ka yafa ɲini Ala fɛ nin saraka min dira Ala ma ni mɔgɔw ye sogo sɔrɔ k'a dun ni nisɔndiya ye dɔw ye kalo kelen sogo sɔrɔ u bɛ k'o dun u nisɔndiyalen bɛ Ala yafa nabila Sulemani ma a ye mun fɔ walahi anw masa ye Sulemana jarabi an ye farikoloba dɔ fili a ka nɛgɛli kan a ka masaya sɛzi kan o tɛmɛnen kɔ a tilala ka segin ka na a ka masaya ma nɔrɔ farikoloma jinɛ ye farikoloma ye n'a farikolo ni e ta tɛ kelen ye farikoloma kɔni don Ala bolo. Nka jinɛ ma se ka t'o la, a y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ adamaden de ye. Ka na. A y'a sɔrɔ jobato de kɛra Nabila Sulemani ka so. Jobato. A ye muso dɔ fa faga. Muso in ka ɲi. A y'a minɛ k'o kɛ ɲɛnama minɛ ye, k'o k'a muso ye. Komi Juweriya nana Ala kɛra bolo cogo min na, a fana ta in tun b'o cogo la. Nka ale ta, a bɛ so min kɔnɔ, a ko Nabila Sulemani k'a k'a fɔ jinɛ sitanɛw ye, u ka fa natalen dilan ye. A y'a sɔrɔ natalen dilan ma haramuya. U ye fa natalen dilan. Fa natalen dilanla a ye ka dɔn, a y'o ye min kɛ, a taara fa ka fininkɔrɔw b'a fɛ yen, a nan'o don fa natalen kan na. N'i y'a jɔlen dɔrɔn i b'a fɔ ko fa filɛ. A ka masaya fɛ, k'a ka npanw bɛ dulon a la. Fa jɔlen bɛ. Ni Nabila Sulemani bɔra ka taa waju kiiritigɛyɔrɔ la, ale n'a ka jɔnmusow bɛna don fa nateliye kan, u bɛ sujudu di fa nateliye ye, u bɛ manamanakan caman fɔ k'a komi fa bɛ nin na, o ɲɛ b'a la, o bɛ se ka mago ɲɛ a ye. Komi silamɛ lafulen, silamɛ dɔw bɛ yen, u ka limaniya lafulen don, olu mana taa kaburu la, u bɛ t'u don fa kunna, n baba nin de bɛ ne la, nin kɛ n ye, nin kɛ n ye. O t'a dɔn ko fa in ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ, walima hali n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ, fa ma se o degré ma ka fa jurali ka nafa ɲɛ ale ye. I bɛ taa jura kɔni, i yɛrɛ bɛ juralibaga sɔrɔ don la, Ala ka jɔn ɲuman dɔ bɛna don i kunna ka yafa ɲini Ala fɛ i ye. I taakun de ye ka yafa ɲini i fa ye. A tɛ k'a fɔ fa i fa bɛ se ko la k'a bɛ o k'i ye dɛ. Bon ninnu ye bon min ka sa. Don la asu de bɛ yaala Nabila Sulemani ka so. Muso caman b'a fɔ, n b'a fɔ hɔrɔnmuso 300 de tun b'a fɛ. Hɔrɔnmuso 300, a bɛɛ n'a dama so. Ee haramu ye kira kama. Ayi ka d'o ma. Maa balima i dɔgɔkɛ ka don i ka so kɔnɔ, o ye haramu ye wa? O tɛ haramu ye o. O tɛ haramu ye. O tɛ haramu ye. Bon surtout nin y'a dɔnnibaga de ye, nin y'a dɛmɛbaga de ye, a bɛ ninnu de ɲininka. Nin de ye duwawu k'a ye ka Balikisa ka sɛzi nati. I y'a faamuya? Ni a tor'o la, o de n'a sɔrɔ ninnu bɛɛ ka sujudu de bi jɔ ye. Asibu kɔrɔtɔrɔ a seli la. A bɛ se Nabila Sulemani a ɲɛkisɛ bilennin bɛ. A ye foli kɛ k'i sigi, Sulemani y'a fɔ. A ma se ka fila la. I tɛ kuma n fɛ yan. N bɛ kuma i fɛ cogo di? Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Fɛn min kan ka di maa ma, i y'a bɛɛ sɔrɔ. Fɛn o fɛn da kan ka di maa ma, a bɛɛ b'i bolo. Ala taara ma se ka taa bato maa wɛrɛ ka so kɔnɔ fo e ka so. Muso kanu kosɔn. A ko ne ka so, k'i ka so. O yɔrɔ ba ma sigi, a wulila ka n'a sɔrɔ. Ninnu sɔrɔ halisa u birilen bɛ. Nin kɔnɔ u t'a dɔn k'a bɛna nin lɛri la. La ilaha. A donna kosɛbɛ, a tɛgɛ da muso tɔ kunna fo ka taa bolo fila turu duguma. Ka jɔn wele. O ye jeli ta k'a bɛɛ kɛ mugu mugu k'a da. A taara yafa ɲini Ala fɛ. O n'a ta bɛɛ tu bɛɛ minɛnen kɔ, Ala ye fanga bɔ sara tile 40. A y'a rabbi Ala ka an n'u hakili fani. I y'a faamu tile 40. Ala bɛ ɲɛfɔ an ye. Ala ko cogo di? Ala Nabila Sulemana ko, ya ma, e ka yafa ne Sulemana ma, e ka masaya di ne ma, la yanba masaya min man kan li ahadin maa kelen si ye tun. Ne tɛmɛnen kɔ, i k'a dɔn e Alahu taala an ta ye tigitigi, e de ye sɔnni caman masa ye. O kɛlen anw masa ye fiɲɛ kolo Sulemana ye, fiɲɛ bɛ boli bi amrihi n'a ka yamarukan ye, maaya la nɔgɔya la, yɔrɔ o yɔrɔ asaba Nabila Sulemana mana yɔrɔ min laɲini fiɲɛ bɛ taa ye. An ye sɛtanɛw kolo a ye, sojɔla jugu kelen kelen bɛɛ, ani jiro tununa bagajugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Ninnu bɛ sobaw jɔ a ye, ninnu bɛ turun ji dɔ ka luluw bɔ a ye. Wa akharina sɛtanɛ wɛrɛw bɛ yen, olu feere kelen bɛ filasifari nɛgɛjɔlɔkɔw la, o b'a bolo, olu ka so b'a bolo ye. An ko Sulemani ma ko nin min filɛ, nin ye anw masa ka sɔnni fɛn ye. N'a y'i ja fɔdɛnsɛrɛ ye ka maaw sɔn, walima n'a y'i ja bakiliya bilayi sɛbɛn kɔlɔsili t'a la, i tɛ ɲininka foyi t'a kɔfɛ. N'a y'i ja maaw sɔn, n'a m'i ja kana mɔgɔw sɔn. Nin sɔnni fɛn min dir'i ma ɲininkali t'a kɔ, ni anw masa de y'a di. Ala ko cogo di? I k'a dɔn surunya bɛ Lahu nabillahi Sulemana ye anw masa yɔrɔ seginyɔrɔ ɲuman b'a ye e ka an ka jɔnkɛ kosuma Ayuba jɔnkɛ min tɔgɔ Ayuba wagati min ni nabillahi Ayuba y'a ma wele a ko ne Yuba sɛtanɛ ye ne masali ɲɔgɔn ye binosobin ni sɛgɛn ye ani lazi tɔɔrɔ ye an ko a ma e ka gosili kɛ n'i sen ye dugukolo gosi a ye dugukolo gosi ji ɲɛ poyira ala ko a ma ko nin min filɛ nin ye miniji ye nin ye koliji ye min sumanen bɛ i kɔ a la nin ye miniji ye min sumanen bɛ i min o la tuma min n'a ye ji min k'i ko ji la bana bɛɛ tununna a kɛnɛyara cogo la anw masa tilala k'a dunkew di a ma den minnu sara ɲu la kun'a ye o ɲɔgɔn an y'olu fara olu kan k'o kɛra hinɛ ye min na ka bɔ anw masa yɔrɔ nin ye waajuli ye hakilima dunkew ye e Ayuba e ka minɛni kɛ n'i bolo ye bin siri minɛ i bolo min ye binkisɛ kɛmɛ sirilen o minɛ i bolo i k'i muso gosi bi ni bin siri ye i ye kalili min kɛ kana kalili tiɲɛ kɛ anw masa an ye Ayuba sɔrɔ sabalibaga ye jɔn nɛɛmana n'o ye Ayuba ye i ka dɔn Ayuba awa bɔn a kɛra seginbaga caman ye ka taa Alahu taala bato ma e ka anw ka jɔnw kosuma min ye Ibrahima ye ani Isihaka ani Yakuba minnu kɛra sɛbɛn dunke ye ala bato la o kɛra dusukunna yeli dunkew ye anw masa anw de ye ninnu kɛrɛkɛrɛ sati dikira daari n'i ko so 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 kosumani ka kɛrɛkɛrɛ n'a ye n'o ye alijinɛ ye i k'a dɔn nabilayi Ismaila ni Ibrahima ni Isihaka indana anw masa yɔrɔ laminal mustafayina o ye maaw la tɔmɔnɔ dɔ ye min ye maa ɲɛnamaw ye e ka nabilayi Ismaila kosuma ani nabilayi Yasa ani dulu kubili k'o kosuma kelen kelen bɛɛ minal akhyari kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ma kɛra maa sanu maa sugandilenw dɔ ye nin min filɛ zikiriw nin ye kofɔli ɲuman de y'u ye i k'a dɔn sigi seginyɔrɔ ɲuman bɛɛ ala ɲɛ siranya jɔnw ye ni m'o don o de ye sigili ka alijinɛ forow ye ala kaw n'a daw yɛlɛlen b'u ye ala kaw n'u nɔngɔnmasalen bɛ alijinɛ kɔnɔ nɛgɛliw kan u bɛ weleli kɛ alijinɛ kɔnɔ ni yiriden damumaw ye min ka ca ani minnijiw ye kasiratu taribi muso minnu ka filɛli kuntagala ka surun ka da u cɛ kan olu de b'u yɔrɔ a bɛɛ ye filankulu kelen ye ni alijinɛdenw don, u b'a fɔ o ma ko nin min filɛ n'i ye fɛn ɲɛ to a don kɔnɔ i ye fɛn min layidu ta u ye diɲɛ k'u b'o d'aw ma ka kɔlɔsili don na nin min i k'a dɔn nin min filɛ larizukuna ni anw masa ka garisɛgɛ dilen ye banni tɛ la o garisɛgɛ na a b'i bolo bada bada ada nin ye min f'i ye minnu ka kibaruya o y'o ye i k'a dɔn sigiyɔrɔ juguman bɛ maa yadanciw ye n'o ye kafiriw ye n'i ma sigiyɔrɔ juguman dɔn o ye jahanama ye u bɛna don jahanama kɔnɔ fɛnsɛn dilan cɛjuguya ni jahanama kɛra maa min ka fɛnsɛn dilan ye lazara min filɛ a bɛ fɔ kafiriw y'aw ka nin nɛnɛ n'a ma dɔn nin ye ji wulilen ye ani nɛn ni jeli ye lazara wɛrɛ bɛ yen o bɛ fɔlɔ in nɔɔniya kan nɔɔniyaw don nin min filɛ nin ye jamakulu ye duuru bɛna jahanama cogoba aw nɔfɛ bɛrɛ bɛrɛ tɛ bihimi n'olu ye i k'a dɔn olu o kɛra jahanama donbaga ye minnu donna olu b'a fɔ a y'o kuma bila aw de don bɛrɛ bɛrɛ tɛ bikum n'aw de ye aw kafiribaw aw de ye jahanama kana ka bila anw ɲɛ sabali yɔrɔ cɛjuguya ni anw na aw bɛɛ ye kalu kafiru bɛ tila ka bɔ o kɔrɔ ye anw ma mɔgɔ o mɔgɔ n'o kɛra sababu ye ka lazaba in kana ka bila anw ɲɛ ala ye k'o jidi lazaba la min jidilen bɛ mun tasuma la maa kafiru ko mun b'anw ɲɛ la nara rijalan anw ɲɛ tɛ cɛw la an kɛrɛfɛ jahanama in kɔnɔ yan anw kun kɛra an bɛ cɛ minnu jate k'olu ye maa juguw ye diɲɛ rɔ anw y'u minɛ u bɛ yɛrɛbɔnna fɛn de ye wa Am walima zaghatil absar an ɲɛ de sagonin bɛ anhum ka bɔ ma n'an ɲɛ t'u la. Inna zalika. Inna zalika n bɛna min f'i ye. Lahaqqun. O ye tiɲɛ ye dɛ. Takhasumu ahli N bɛna an-nar. min f'i ye ni n ko n bɛna min f'i ye n k'o ye tiɲɛ ye, o ye jumɛn ye? Takhasumu ahli an-nar. Jahanamadenw ka ɲɔgɔn kan cɛ. Qul. Qul ya Muhammadu a fɔ. Innama ana. Innama ne Muhammadu. Munzirun. Ne ye bagabagali kira de ye. Wa ma min ilahin. A ma wuli Ala si la. Illa Allah. Fo n'a kɛra Alahu taala ye. Al-wahidu. Masa min ye masa kelen ye. Al-qahhar. Karabali masa don. Rabbu samawati. Sankolo wolonwula ma ye Ala ye. Wal-ardi. Dugumakolo wolonwula ma ye Ala ye. Wa ma. Fɛn ma ye Ala ye. Baynahuma. Fɛn bɛ sankolo ni ɲɔgɔn cɛ. Al-aziz. Ale de ye yɛrɛwolo masa ye. Al-Ghaffar dabari caman masa don a teriw ye. Qul. Ya Muhammadu a f'u ye. Huwa. N bɛna min fɔ aw ye. Naba'un. O ye kibaruya ye. Azimun. Kibaruya min n'o ka bon. Antum. Aw dun mu'ridun aw kɛra kɔdinbaa ye anhu ka bɔ o ma. Ma kana. Ma kana min ilimin. Ma kana min ilmin. A ma wuli dɔɔnin kelen na n'o kɛra. Bil-mala'i. Ni Muhammadu ye. Bil-mala'i. Ni jamakulu ye. Al-a'la. Ni jamakulu kɔrɔ talen n'o ye malikaw ye. Waati min. Yaqtasimun. N'olu bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ nabilayi an fa Adama ka koɲɛ la. In yuha. In yuha. In yuha fa mana kɛ u bɛ wahayi de kɛ. Ilayya ka na ne Muhammadu ma. Ila annama. Innama ana fa mana kɛ ne Muhammadu. Nazirun. Ne ye bagabagali kira ye. Mubinun min ka bagabagali bangenen bɛ. E ka wagati ko suma. Qala rabbuka. Ma min n'i ma ko. Bil malaikati. Malikaw ma. Inni. Ne khaliqun ne ye dalibaga ye. Basharan. Farikolo ma la. Min tinin b'a da ka bɔ bɔgɔ la. Fa idha. Tuma min. Sawaytuhu. N'i y'a dakɛɲɛ. Wa nafakhtu. N'i ye fiyɛli kɛ. Adamaden in na. Kabini n ka ni la. Faqa'u. Aw k'a bin sajidina sujudubagaw ye. Adamaden ye. Fasajada al-malaikatu. Nin kɛlen malikaw ye sujudu bin. Malikaw bɛɛ. Ajma'un. N ka ba a bɛɛ bɛɛ lajɛlen ma. Fo n'a kɛra Ibilisa ye n'o ye jinɛw fa ye. Ale de y'i yɛrɛ kuncɛ bonya. Ale kɛra minal kafirina kafiru dɔ ye. Qala. Ibilisa ko. Ya Iblis. Qala Allahu ta'ala ko. Ya Iblis. Ya Ibilisa o. Ma manaka. Mun y'i bali. An tasjuda. I ka sujudu bin. Lima. Fɛn ye. Khalaqtu. Ni masa ye fɛn min da. Biyadiya. Ni n ka sebagaya bolo fila ye. Akbarta. I y'i yɛrɛ bonya de wa. Am. Walima Kunta. i kɛra minal alina yɛrɛ bonyabagaw dɔ ye. Qala. Ibilisa ko. Ana. Ne. Khayrun. Ne ka fisa. Minhu. Ka tɛmɛ Adama kan. Khalaqtani. I ye ne da. Min narin. Ka bɔ tasuma la. Wa khalaqtahu. I ye Adama da. Min tinin ka bɔ bɔgɔ la. Qala. O kɛlen Alahu taala ko. Fakhruj. E ka bɔ. Minha. Alijinɛ kɔnɔ. Innaka. I k'a dɔn e. Rajimun. E ye faralakɛrunfɛn ye. Inna la'natiya. Ne Ala ka danga. Ilayka. O b'e kan. Ila yawmi diin ko taa sali kiyama don ma. Qala. Sɛtanɛ ko. Rabbi. Ya ma. Fanzurni. E ka ne makɔnɔ. Ila yawmi yub'athuna. Fo ka taa maaw bɛ kunun don min. Qala. Masaw taala k'a ma. Fa innaka. I k'a dɔn e. Minal E ye munzirin. makɔnɔni fɛn ye. Ila yawmi waqti ka taa wagati ka don ma. Al-ma'lum. Min ye wagati dɔnnen n'o ye burufiyɛ fɔlɔ waati ye. Qala. Nin kɛra masaw taala ko. Bi'izzatika. Qala sɛtanɛ ko. Bi'izzatika. N ye n kali ni e Ala ka bonya ye. La'ughwiyannahum. La'ughwiyannahum n bɛna adamadenw lafili. Ajma'in. A bɛɛ lajɛlen. Illa ibadaka. Fo n'a kɛra i ka jɔnw ye. Al-mukhlasin. Minnu kɛra bato diyabaga ye. Minhum kabini adamadenw na. Qala. Ala fana ko a ma. Wal haqqa. Tiɲɛ. Wal haqqa. N bɛ tiɲɛ de tiɲɛ lamɛn dɛ n kan bɛ tiɲɛ de ma. Aqulu. N bɛn'o f'i ye. La'amla'anna jahannama. Ne fana ye n kali n ka masaya la ne bɛna jahanama fa. Minka. E Ibilisa la. Mimman. Ani maa la. Tabi'aka. Ni maa minnu tugur'i kɔ. Kabini adamadenw na. Ajma'ina o bɛɛ lajɛlen. Ya Muhammadu ye k'a fɔ. Ma sa'alukum. Ne tɛ aw deli. Alayhi. Kuranɛ laseli ma. Min ajrin. Sara la. Wa ma ana. Ne ma kɛ minal mutakalli yɛrɛ wajibiyabaga ye ka fɛn fɔ ko n y'o kɛ ka sɔrɔ ko n y'o ye ka sɔrɔ n t'o ye. In huwa. In huwa kuranɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ye. Illa dhikrun. Ko waajuli don lil alamina danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. Wa ta'lamunna. Wallahi aw man kafiriw bɛna dɔnniyali kɛ. Naba'ahu. Kuranɛ in kibaruya bɛna dɔn. Ba'da hin tumanin tɛmɛnen kɔ. Sadaqallahu. Makiyatun. Bismillah. Bismillah. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Tanzilul kitab. Min Allah. Al-Aziz. Al-Hakim. Inna anzalna al-kitaba ilayka bil-haqq فاعبدوا الله مخلص الدين له ألا لله الدين الخالص والذين من دونه ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم يختلفون فيه إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق مما يخلق سبحانه وهو الله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل زوجها منها وأنزل ثمانية أزواج من الأنعام يخلقكم على بعد في بطون أمهاتكم لا من بعد خلق في ظلمات الثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده وإن تستكبروا يرضاه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم مرجعكم إلى ربكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر الإنسان دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل أندادا لله ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. يحذر الآخرة رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولي الألباب. faral'u kan. قال ya Muhammad a fɔ. يا عبادي الذين ya ibadi ya n ka jɔn. الذين jɔn minnu. آمنوا minnu limaniyara ni Ala ye. اتقوا k'u ye k'aw ka siran. ربكم aw man ɲɛ. للذين bawo hasanatun. حسنة ɲuman bɛɛ. للذين aw ye. في في هذه ni maa min ye ɲuman kɛ. في هذه الدنيا diɲɛ in kɔnɔ yan. والأرض Ala الله ka dugukolo kan. واسعة o fɛrɛlen don. إنما يوفى الصابرون nama u bɛ sabalibagaw de dafa. Ujurahum. u ka baara kɛlenw baraji la. وأجر n'a ma kɛ ni kɔlɔsili kelen n'o ye somɔgɔw ye. قال ya Muhammadu a fɔ. إني ne Muhammadu. أمرت ne ni yamaru. أن أعبد الله Ala kelen bɛ bato. مخلص الدين Ala k'aw ni ye diinɛ jɛyabaga ye. له Allahu ta'ala. مخلص الدين Ala k'aw ni ye n ka diinɛ jɛyabaga ye. له Allahu ta'ala ye. فاعبدوا ma aw kafiru ka fɛn bato. Shiitum. ni fɛn min y'aw ja. من دونه n'a ma kɛ ni Allahu ta'ala ye. قال ya Muhammadu a fɔ ye. إنما i الخاسرين t'a dɔn maa ta tiɲɛniw. الذين de ye maaw ye. خسروا أنفسهم Min kɛra sababu ye k'u yɛrɛ kun ta tiɲɛ. وأهليهم n'u k'u musow n'u denw ta tiɲɛ. يوم القيامة Kiyama dɔn ni jo batoli ye. ألا Naamu tiɲɛ don. ذلك maa min mana kɛ sababu ye k'i yɛrɛ ta tiɲɛ k'i musow n'i denw ta tiɲɛ. هو O tigitigi. الخسران Ta tiɲɛ ye. المبين Ta tiɲɛ min n'o bangenen bɛ. لهم ظلال Datugulan birilen b'u da la. من فوقهم U b'u sa n'o ye jahanama ta datugulan ye. من النار O ye tasuma ye. ومن تحتهم ظلال ظلال Datugulan bɛ min ta o dalen b'u sen kɔrɔ. ذلك Ale ka jahanama mɛmutu f'i ye. يخوف الله عباده Ala ka jɔnw lasira. به Jahanama in de ye. يا عبادي A b'a ko y'an ka jɔnw. فاتقوني Ka siran n'Allahu ta'ala kelen fɛn ye. والذين Maa minnu. اجتنبوا الطاغوت Maa minnu y'i yɛrɛ janya jow batoli la. أن يعبدوها N'u ma sɔn ka jow bato. وأنابوا N'u segin n'olu y'i ɲɛsin. إلى الله Allahu ta'ala kelen bɛ batoli ma. لهم البشرى Nisɔndiya b'olu ye. فبشر عبادي Ya Muhammadu ka ne ka jɔnw nisɔndiya. الذين Jɔn minnu. يستمعون القول Maa minnu bɛ taa waajuli la ka taa kuma kuranɛ kumakan lamɛn. ويتبعون أحسنه O mana o bɛ tila ka nɔminɛni kɛ. أحسنه Ɲuman na min ka ɲi u ma u bɛ tugu o kɔ min min a kuma ka ca maa tɛ se k'a bɛɛ kɛ i yɛrɛ b'a bila i bɛ se ka min kɛ n'u bɛ tugu o kɔ. أولئك Olu jamakulu. الذين O de ye maaw ye. هداهم الله Ala ye maa minnu kana. أولئك Jamakulu. هم Olu tigitigi. أولي الألباب Hakilima dunke alima faral'u kan. أفمن Yala mɔgɔ min. حق كلمة العذاب A kumakan wajibiyara. عليه Maa min kan. أفأنت Yala e Muhammadu don. تنقذ من I bɛ se ka maa kisi wa. في النار Maa min mana don tasuma kɔnɔ i bɛ se k'o bɔ wa. لكن الذين Sisan maa minnu. اتقوا N'olu siranna. ربهم O man ɲɛ n'o ye Ala kelen bɛ bato. لهم غرف Sangaso b'olu ye. من فوقها Kurafoni kɛ sangaso wɛrɛ jɔlen b'o san nɔ. مبنية A bɛɛ jɔlen bɛ ni sanu biriki ni warijɛ biriki ye. تجري الأنهار Fɔlɔw bɛ boli. من تحتها Sangaso ninnu jukɔrɔ. وعد الله Ala ka layidu talen ye. لا يخلف الله Ala الميعاد ye layidu min ta a t'o wuli dɛ. ألم ترى Yala e m'a ye wa. أن الله K'a fɔ Alahu ta'ala. أنزل ماء Ala ye ji jigin. من السماء Ko san na. فسلكه Ji jiginna a y'a don. ينابيع Fɛn foyi da o fɛ. في الأرض Dugukolo kan. ثم O tɛmɛnen kɔ. يخرج زرعا A bɛ ɲɔ bɔ. به Ji ɲɛ. مختلف Ala ألوانه ko ni ɲɔ min kulɔri fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ. ثم Ni ɲɔden wulila. يهيج Ɲɔden in bɛna ja. I bɛ فتراه ɲɔden ye. مصفرا Musfarran a bɛna sabusabuya. ثم O tɛmɛnen kɔ. A يجعله bɛna ɲɔju in kɛ. حطاما Mugu mugu fɛn ye bawo n b'a kari k'a mugu mugu. إن لذكرى Kari waajuli bɛɛ. في ذلك Sanji na cogo ni bin ɲɔ falen cogo ni ka taa ɲɔ kisɛ cogo ni ɲɔ kari cogo ma k'a da. لأولي الألباب Ko b'a la hakilima dunkew yalama faral'u kan. أفمن Yala mɔgɔ min. شرع الله صدره Allahu ta'ala ye maa min kɔ disi fɛrɛ. للإسلام Ni silamɛ ma kɛ silamɛya baara nɔgɔya i ye. فهو Ni i ye kalan sɔrɔ n'a ye fɛ o waatigilama. على نور A bɛ nɔrɔ kan. من ربه Ka bɔ a ma yɛrɛ yɔrɔ ni maa ka kɛ o ye maa min dusukun dankɔrɔ. فويل O ni yan ka taa. للقاسيات قلوبهم Maa minnu dusukun jɛlen bɛ o b'olu ye. من ذكر الله Allahu ta'ala tɔgɔ fɔli la. أولئك Olu jamakulu. في ضلال Olu bɛ dafili rɔ. مبين Fili min n'o bangenen bɛ. الله Kamana gan masa. نزل أحسن الحديث Barow la cɛɲi Ala de y'o jigin. كتابا Ni m'o dɔ ye kuranɛ ye. متشابها Kuranɛ min tontiw bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. مثانية Kasa fila fila kan n'a ye bagabagalikan f'i ye a bɛna layidu f'i ye. تقشعر جلود الذين Aw wolo bɛ ɲugu. منه Kabini bagabagalikanw yɔrɔ la. يخشون Maa ربهم minnu bɛ siran u ma ɲɛ. ثم O tɛmɛnen kɔ. تلين جلودهم Wolo bɛ tila ka magaya u kan. وقلوبهم Dusukun bɛ magaya. إلى ذكر الله Ala bɛ layidu kan ɲuman minnu f'u ye. ذلك N kitabu in. هدى الله Kitabu in de ye Ala ka kalan sira ye. يهدي من Ala bɛ به يشاء ومن يضلل الله فما من هاد له أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي وجه لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا ورجلا سلام لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل walima a b'a ka sɛ minɛ walima a b'a ka bakɔrɔni minɛ walima a b'a ka sagajigi minɛ walima a b'a ka ntura minɛ ka t'o faga o la. Dɔw bɛ yen a b'a fɔ ko n'i ma mɔgɔ faga nin ma b'a ci jaabi a b'a adamaden minɛ ka taa fagalen munumunu salo la a si tɛ jaabi a si tɛ jaabi. A tɛmɛnen kɔ i bɛ laban tun kɛra sa sɛgɛn na ani sisan ni silamɛkɛ kelen min i bɛ ka ala kelen pe in de bato a bɛ dɔ wɛrɛ f'i ye tile 24 heures kɔnɔ i ka lɛri duuru k'i k'o d'ale ma i ka seli o kɔnɔ n'a y'i diya lɛri duuru a kɛ miniti duuru duuru seli fana seliji ta i k'a labɛn bɛɛ kɛ ka arakan fila arakan naani seli ka salamu bila k'i ka barika salata ka ban a ka bɛn miniti duuru dɔrɔn ma lansara kɛ ten i ka fitiri kɛ ten i ka safu kɛ ten i ka fajiri kɛ ten k'o b'ale Alahu taala bɔ a b'o minɛ k'i sara. Wa ni maa min bɛ taa ni ka segin i ka wari bɛɛ bannen bɛ yirikuru jɔlen ka adamaden ɲɛ kɛ o kun a ɲɛkisɛ cori nin b'i la komi fɛn e yɛrɛ bɛna nɔrɔkɔ ni jeli ye i y'a nɔrɔkɔ dimɔgɔw bɛ fiyɛ a la dimɔgɔw finnen bɛ e yɛrɛ la. Alahu akibaru. Bal a yɛrɛ k'a ɲɛfɔ fɔ ɲɛ t'a la. I ma deli k'a fɔ. Ko mobilitigi min ka mobili bɛ sira kan n'a numéro ye G40 23 MD k'a ka ɲa ma k'a ka mobili bɔ sira kan ko camion bɛna bɔ quoi. I ma dɔn muso min. An ka taa. Bal o kuma bila. Aktharuhum kafiri sɔ caman bɛ yen. La ya'lamuna. Walahi u bɛna taa laban lazuwa min na u t'o dɔn. Innaka i k'a dɔn e ya Muhammadu. Mayyitun. E bɛna sa o. Wa innahum. Kafiri minnu ko k'e bɛ sa olu yɛrɛ. Mayyituna. Olu yɛrɛ fana bɛna sa. Thumma. تمنى رجال أن أموت وإن أمت فتلك سبيل لست فيها بأوهدي. الممشى في قرافية حاسبية من كجو يبي جويا حاسبية جويا من داود تاكو نشاما أبرانا بتلا باي بات بولنا بخا وترى fɔ Alimami Shafi ye a ko cɛ dɔw y'a nata ko ne ka sa ni ne sara saya o de ye sira min ye ale kelen tɛ bɛɛ bɛ don o sira fɛ Shafi fatura Shafi fatura tile 40 o n'a ka tiɲɛ dilan a ka jɔ dɔ ko n'o kɛ n'o bɔ n'o feere ale taara fi nana o jɔ san ala ni hasidiya kosɔn ni maa min bɛ juguya n y'a ka jɔnmuso san ale ye jɔnmuso san tile 40 jɔnmuso tilala ale yɛrɛ bɛ tiɲɛ la kafiriw bolo ko ala kɛra bɛ sa a ko n'u ko k'i bɛ sa olu nkalon tigɛ e bɛ sa olu yɛrɛ bɛ sa maa si tɛ dugukolo ka si ye muso a ye sabali muso a ye sabali an na ala ɲini de la a bɛ taa mun kɛlɛ kɛ aw kɛlɛdon ma se ka bɛn don si ma nin donba ye sunkalo tile 22 don juma walahi a tɛ ala mɔgɔ ye an ka taa tuma o tɛmɛnen kɔ innakum i k'a dɔn aw adamadenw yawmal qiyamati alikiyama don ala na taa kiiri tigɛ inda rabbikum aw yɔrɔ faman ne b'aw ɲininka jeni don adlamu n'o ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ mimman tɛmɛ maa kan kazzaba ni maa min ye nkalon tigɛ ala Allahi ka da Alahu taala la wa kazzaba walima ni maa min ye nkalon tigɛli kɛ bisidiki ni tiɲɛ ye iz wagati min ja'ahu tiɲɛ nana ma alaysa masuwa bɛ ɲɛfɛ sa alaysa maswan yala sigiyɔrɔ ma kɛ wa fi jahannam jahanama kɔnɔ lilkafirina kafiri b'a fɔ ko bala sigiyɔrɔ kɛr'u ye walladhi walladhi maa min ja'a n'o nana bisidiki ni tiɲɛ ye n'o ye nabi ɲuman ye sallallahu alaihi wa sallama wa saddaqa ni Seydina Abubakari limaniyara bihi ni tiɲɛ ye ulaika nabi ɲuman ni Seydina Abubakari hum olu tigitigi almuttaquna ala ye siranya jɔnw ye lahum ma fɛn b'u ye yasha'una min ka d'u ni ye inda rabbihim o ma yɔrɔ dhalika alijinɛ sɔrɔli ka don o kɔnɔ jazaa'ul muhsinina o ye ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen sara ye ala m'an bilala ɲumankɛla la liyukaffira Allahu aswa'a alladhi ɲuman alabato de ye ɲuman ye n'a fɔra i ye ɲuman ka tugu ala kɔ ka tugu ala kira kɔ de ye ɲuman ye liyukaffira Allahu aswa'a alladhi ala y'a kɛ mun kosɔn a bɛ fɛn juguman bin anhum ka bɔ o ɲumankɛla ninnu ma amilu i ye baara jugu min k'u ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa yujziyahum ala n'u sara ajrahum u ka sara la bi ahsani alladhi ni fɛn na ɲuman ye kanu kɛra ya'maluna fɛn min baara alaysa ne Allahu bɛ ɲininka yala ala ma kɛ wa bikafin wasabaga ye abdahu a ka jɔnkɛ Muhamadu la wa yukhawwifunaka ala kɛra wasabaga ye wa yukhawwifunaka man kafiriw bɛ Muhamadu bagabagali billadhina jow ye min dunihi minnu bɛ yen n'u bɛ ko bato n'a ma kɛ ni Alahu taala ye ko jow bɛ jawuli wala n'i faga wa man mɔgɔ min yudlil Allahu ala ye maa min lafili fama min hadin tɛ kanabaga sɔrɔ lahu o tigilamaa la wa man maa min yahdi ala Allahu ye maa min kana fama min mudillin a ma wuli filibaga la lahu o tigilamaa la ala maa n'aw kana ma alaysa ne Allahu bɛ ɲininka yala ala ma kɛ wa bi'azizin yagalaboli masa ye zintiqamin tajuru sarabɔ masa ye b'a ko walayi k'o dɔn walain sa'altahum walayi a mana kɛ n'i ye dugukolo kafiri bɛ ɲininka man ko jeni don khalaqa as-samawati sankolo 7 da wal arda dugumakolo 7 da la yaqulunna kafiri bɛɛ bɛna f'i ye Allahu Allahu k'ala de y'a da qul ya Muhamadu k'a fɔ aw afara'aytum ka ne kubariya ma jo minnu tad'una n'a bɛ k'olu bato min duni n'a ma kɛ Allahi ni Alahu taala ye in aradani Allah ni Alahu taala ye ne laɲini ni tɔɔrɔ ye k'a b'o da ne kan yala aw ka jow ka kashifatu o durrihi ye Alahu taala ka tɔɔrɔ wulibaga ye ka bɔ ni ma wa aw aradani walima ni ala ye ne laɲini bi ni rahmatin hinɛ ye k'a b'o di ma hal hunna yala aw ka jow mumsikatu o rahmatihi ye Alahu taala ka hinɛ minɛbaga ye ka bɔ ni ma wa qul ya Muhamadu a f'i ye asebiya ne wasabaga Allahu de Alahu taala ye alayhi ويتوكل المتوكلون وكل بقوا وكل سمع الله تعالى كلم بقى أي آية ولهم لم فأبانا يسا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله وإن يمسسك الله بضر وما من دابة في الأرض إلا على الله إني توكلت على الله ربي وربكم وكأي من دابة ما يفتح الله للناس من رحمة أنه ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض أن ناس رمي ما دمان فوق يقولون بلادو ni ba mi y'a 7 sɛbɛ ka yiri minnu ni ŋɔni b'a la i y'o 7 bɔ k'i kɔ n'a ye han ka tile 7 Alahu taala b'i kisi adamadenw ka dabalijugu tɔɔrɔ ma n'a ye ni aya 7 i bɛ se k'a kalan n'i ye fitiri seli sani ka i bɛ don i b'a kalan Alahu taala b'i kisi k'i tanga ka bɔ fɛnw tɔgɔ ma i tanga ka bɔ ɲinibagajuguw tɔɔrɔ ma ani subagaw tɔɔrɔ ma su fɛ. Allahu akbar. قال Ya Muhammad ye k'a fɔ y'an ka mɔgɔw aw ka baara kɛ aw ka lahalaw kan ni Muhammadu amilun ne ye baarakɛbaga ye n ka lahala kan wajibi dɔw ta'lamuna man aw bɛna maa dɔn lazaba bɛna maa min ma yukhzi ni lazaba malo wa yahillu azabun lazaba bɛ jigin maa min kan muqimun min ye lazaba dumuni ye aw bɛna dɔn n'o ye anw don wa walima aw kafiriw don anw masa أنزلنا anw de ye kuranɛ jigin e Muhammadu kan ka taa maaw ma bil haqqi ye kuranɛ jigin ni tiɲɛ ye o de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye kanansira sɔrɔ o b'i yɛrɛ ye mɔgɔ min n'i filila fa innama yadillu innama i ka fili tɔɔrɔ bɛɛ i yɛrɛ ko n de kan e Muhammadu ma kɛ bi wakilin wakili ye ka bila u ka k'i k'u karaba kamana gan masa ale de bɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen minɛ ina mawtiha ni satuma a bɛ ni fɛnɛ minɛ ni min ma sa fɔlɔ في منامها a b'o minɛ k'a to a ka sunɔgɔrɔ ale de bɛ ni bɛɛ minɛ fɔlɔ ni minnu satuma sera o bɛ to sunɔgɔrɔ i bɛ sa k'i to sunɔgɔ la i tɛ kunu bilen minnu bɛ yen n'olu ka satuma ma se a ye mun fɔ o la فيمسك الذي a bɛ ni minɛ a bolo yen adal mawta a ye saya kiri boli عليها ma ni min kan ويرسل الأخرى tɔ kelen min bɛ yen n'o satuma ma se fɔlɔ a b'o labila ila ajalin ka taa ci jali ma مسمى min kɛra tɔgɔ wɛrɛ fɛ sunɔgɔ ye saya saya dɔgɔnin de ye Allahu akbar آيات i ka dɔn kabako caman bɛ ذلك adamaden dɔ fila y'i da ka sunɔgɔ dɔ kunun na dɔ ma kunun kabako b'o la maaw ye yatafakkaruna maa minnu b'i miiri o kuma bila kafiriw ye soradoni boliw de minɛ min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye ya Muhamadu a f'u ye yala bolo ninnu bɛ se ka soradoni kɛ wa hali ni bolo ninnu kɛra la yamlikuna shay'an n'u tɛ foyi den kelen mara la ka yabarukan na يعقلون hali n'a sɔrɔ n'u tɛ hakili sɔrɔ u bɛ se ka soradoni kɛ wa a f'u ye شفاعة soradoni ye Ala de ta ye soradoni bɛɛ lajɛlen ye Ala de ta ye sankolo wolonwula masaya ye Ala ta ye dugumakolo wolonwula masaya ye Ala ta ye o tɛmɛnen kɔ u b'aw lasegin ilayhi ka taa Alahu taala de ma tuma min ni waajulibagaw ye Ala kelen fɔ Ala kelen bɛ ni la ilaha illallah y'i jɔ n'a ko la ilaha illallah n'a y'a fɔ jama cɛrɔ ishma'azzat qulubul maaw dusukun ma minɛ ka cɛru ka cɔri u kan maa minnu tɛ limaniya bil akhirati ni lahara da a bɛ komi bosege sigilen b'u kun n'i ye dikiri fɔ maa kɛrɛfɛ min t'a fɔ de fɛ dusukun bɛ ban ni dusukun banna han a b'i fara fara ɲɔgɔn kan ɲɛ bɛ na bilen ni ɲɛ bilenna a to t'o la da b'a fɔ ee cɛ yan tɛ misiri yan nin y'anw ka gɛrɛn nin yan tɛ ala tɔgɔ fɔ yɔrɔ wuli ka bɔ yen ka taa misiri la nin de nin maa maa tɛ ala fɛ n'i y'ala tɔgɔ fɔ a ɲɛna a bɛ ten Allahu akbar وإذا tuma min ذكر الذين n'u ye maaw baro f'u ɲɛna من دونه n'a ma kɛ ni Alahu taala ye إذا هم n'u y'olu sɔrɔ yastabshiruna u bɛ nisɔndiya n'o fɔli ye kosɛbɛ قال n'i y'ala tɔgɔ fɔ o tɛ jɛnɛ ni ye misali n'i ye politiki baro daminɛ dɔrɔn bɛɛ nɛn ka d'o la parce que fɛrɛnkan wulilen k'a jɔ sisan misali ni ala tɔgɔ daminɛ na nin ye a fasɔn ɲuman ye ja o de bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kojugu a bɛ na nin maa fasɔn bɛ dɔ yan an ka gɛrɛ na Allahu akbar ala ko cogo di قال ya Muhammadu a f'u ye اللهم ya ma فاطر السماوات ya sankolo wolonwula dabaga cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ والأرض dugumakolo wolonwula dabaga cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ عالم الغيب masa min bɛ ko dogolenw dɔn والشهادة ni ko bangenenw masa min b'o dɔn أنت e tigitigi تحكم e de bɛna kiiri tigɛ بين i ka عبادك jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ فيما fɛn na كانوا jɔnw kɛra يختلفون u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ فيه fɛn min na kabini diinɛ ko ɲɛ la ولو أنما walaw annama a mana kɛ n'i ye fɛn bɛɛ lajɛlen di للذين maaw ma ظلموا maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ni kafiriya baara ye n'i ye fɛn bɛɛ d'u ma للأرض fɛn bɛɛ dugukolo kan kabini sanu ni wari ni jamaw ni a fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen ka fara k'a da kafirikɛ ma alikiyama don Ka dugukolo kan fɛn ɲɔgɔnna fara dugukolo ta in kan walayi kafiru kuma ko k'u yɛrɛ kuma bɔ bi n'o ye min su'il azabi ka bɔ lazaba tɔɔrɔ ma alikiyama don o bada ma bangena lahum kafiru ye minallahi kabini ala la lam yakunu olu kuma kɛ e y'a ta sigi olu fɛn min bisigiya o bada o jɔrɔ kɛ silamɛ a y'a jija n'anw kɛra jahanama kɔnɔ silamɛ tɛna tasuma ta ye ni nɛnɛ sera tasuma tɛ ta ye la ilaha illallah kare ba kare ba ala in dɔn kare bɛ jahanama in dɔn adamaden bɛɛ ni alikiyama kunni kɛra ni fiye la yɔrɔ min kɔrɔ n'i kunkolo kɔrɔtɛ i b'i kunkolo kɔrɔtɛ i ɲɛ bɛ malikɛ dɔw natɔ la sen 2000 b'a la a b'a 2000 bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ yan kunkolo 100 de bɛ dɔw la kunkolo 1000 bɛ dɔw la kunkolo 100,000 bɛ dɔw la ala ka dan fɛnw malikɛw o de awɔ a banna sɔrɔ u y'a fɔ an ye masa u yɛrɛ kun y'a fɔ an ye n ko k'u ka taa k'a b'a ka mɔgɔw ko ka taa ka taa n'a ye ɲɔrɔ u ye baba filaw ci ka taa k'u ka taa f'u ye n'a y'a sɔrɔ komi ale bi yan mɔgɔdamu bi yan o tuma n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ se k'a su ko kɛ yan o de taara f'u ye masa u ye anw dara n dɛsɛ la n y'o kɛ k'u makɔnɔ o ma na parce que o ko ma ko ni o bɛ taa n'a ye ɲɔrɔ k'o bɛna ka na mobili minɛ k'a ta ka taa bila morgue la n'a tɛ taa ɲɔrɔ o tuma ko n'a mun ye k'o ye o ma dɛsɛ de sara an donna sɔgɔmada in ye communiqué lamɛn k'a su ko bɛɛ kɛ Mohamed Sila fɛ yen o ye de f'a ye bi anw hakili la ni Mohamed bɛ ko nana ye saya dilan a y'a mɛn k'u ko k'u b'a su ko kɛ Mohamed Sila fɛ yen o ye communiqué fɛn fɛn kɛ o y'a bɛɛ de fɔ. O de fɔra o. Awɔ. Bon i n'a fɔ sisan dɔ b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a ye b'a sɔrɔ surunya o taara i sɔrɔ. Awɔ a ye taa ba fɛ yen k'a fɔ a ye. O yɛrɛ kɔni tɛ n'a mana a bɛ mɔgɔ de délégué. Allahu akbar. O bada sayyi'atu ma. Fɛn na juguman bangena olu ye. Kasabu. U ye fɛn min baara. Wa ma. Fɛn jiginna. Bihim. N'olu ye. Kanu. O kɛra. Yastahzi'una. A bɛ yɛlɛbɔnna kɛ. Bi. Fɛn min ye. Fa massa. Fa tumana min. Massa l'insan. Masa duuru ni tɔɔrɔ ye masa ɲɔgɔnya kɛ. Alinsana adamaden bɛɛ ni adamaden bɛɛ sa fɔlɔ an tɛmɛna masa linsana duuru fɔlɔ min kan o ye kafiri ye ni kɔni adamaden fasɔn bɛɛ adamaden mɔdɛli o mɔdɛli ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ o bɛ anw masa wele o tɛmɛnen kɔ tuma min n'an ye tɔɔrɔ in ta ka bɔ a da la ka hɛrɛ d'a ma nɛɛma la n'an y'a sɔn nɛɛma la ka bɔ anw yɔrɔ dangaden kɛnɛyalen ni hɛrɛ sɔrɔlen b'i kan to o ti inama o ye hɛrɛ in ne ma de ala ni dɔnniya dɔ de ka o dɔnni bɛ ne yɔrɔ ala ko ala y'a dɔn ko de nin ka kan bal o kuma bila ala y'a dɔn ne nin ka kan o kumakan in nin ye jarabina de ye masa kafiri sɔn caman bɛ yen la ya'lamuna olu t'o dɔn baasi maa ye kuma ninnu fɔ maa minnu kɔnɔ mankanw ye Karuna y'a fɔ. Ko innama utitu ala ilmi indiya qala innama utitu ala ilmi indiya dɔnni min bɛ ne bolo ala m'a di ne ma dɛ dɔnni bɛ nafolo min bɛ n bolo nafolo min bɛ ne bolo ala m'a di ne ma dɛ dɔnni de bɛ ne yɔrɔ n y'a sɔrɔ n'o de ye. Allahu akbar. Fama aghna ma fɛn ma se ka nafa ɲa anhum ka b'u ma kanu o kɛra yaksibuna fɛn nafolo minnu kan k'a baara nafolo ma se ka nafa ɲa u ye tuma min n'a fɔra don ko dugukolo k'a minɛ fa asabahum sayyi'atu ma fɛn na juguman y'u sɔrɔ kasabu u ye fɛn min baara walladhina zalamu maa minnu man'u yɛrɛ tɔɲɔ min haula'i makan ka ninnu na sayusibuhum sayyi'atu ma wajibi da fɛn ka juguman fɛnɛ olu fɛnɛ sɔrɔ kasabu u ye fɛn min baara wa ma hum olu ma kɛ bimu'jizina n'u bɛ se ka taa ka anw masa ka lazaba dan awalam ya'lamu yala man kafiru ma dɔn wa anna k'a fɔ Allahu ta'ala ale de bɛ garisɛgɛ fɛnsɛn maa ye ni maa min y'a jaabi garisɛgɛ k'i sɔn wari caman na wa yaqdiru a bɛ tila ka garisɛgɛ kuru in ma k'i jarabi n'a ye k'a lajɛ i ka dɔn kabako caman bɛ Adamaden ka wari sɔrɔ ka tila dun kana wari ba i bolo kabako b'o la maa ye yuminuna maa minnu bɛ limaniya ya Muhamadu ye k'a fɔ ɔ nin kɔni sa an bɛna se aya min ma nin jiginna ala kira ma Madinɛ o de an bɛ sura min kɔnɔ a kumakan bɛɛ ye Makan fo nin yɔrɔ in ne jiginna ala kira ma Madinɛ ɔ bɛɛ de nin bɛ anw sisan mɔgɔw de concerné a b'a tulo majɔ k'a lamɛn n'a ye min sɔrɔ a kɔnɔ o ye ala ka fɔta ye kɔl ya Muhamadu a fɔ n ka jɔnw ye ya ne ala ka jɔnw jɔn minnu maa minnu ye dantɛmɛ kɛ u yɛrɛ kun na ni ala ta k'u baara kelen i ye jɛnɛya caman kɛ f'a ye sida bila i la i ye dulɔ min f'a y'i sosɔgɔ ka kansɛri bila i la i y'a faamuya i ye dulɔ min f'a ye i sosɔgɔ ka kansɛri bila i la i ye jɛnɛya kɛ f'a ye pɔrɔn bila i la i ye jɛnɛya kɛ f'a ye sida bila i la o n'a ta bɛɛ ko ala kɛra k'a f'u ye aw kana aw jigi latigɛ min rahmatillah Allahu ta'ala ka hinɛ la i ye dantɛmɛ k'i yɛrɛ de ma i ye dantɛmɛ a fɔra k'i kana min kɛ i y'a kɛ maa ta ye n ka wari ye o maa ta tɛ ne ye maa ta tɛ ne kɛ i ye maa ta tɛ n ka wari ye u y'i to yen bana nin fɔra tuma min k'i da i binna manamanakan fɔ la mɔgɔw ɲɛna dɔgɔyamakan ani jigilatigɛ kumakan ko k'a n'a ta bɛɛ k'i y'a k'ale ala de la ko k'a f'i ye k'i kana jigi latigɛ ale ala la k'a bɛ mun kɛ k'a dɔn Alahu taala yaghfiru dhunub adamadenw bɛ jurumu o jurumu kɛ ala b'a bɛɛ yafa a bɛɛ lajɛlen i ka dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de yafa masa ye arahim hinɛ masa ni ni aya de ye wahasi don silamɛya la wahasi ye jumɛn ye jɔnkɛ min ye ala kira binna kɛ Hamza faga kira dimina fo k'i kali k'a ye maa 70 faga a ye binakɛ ɲɔgɔn ye ala ko ko maa kelen maa kelen maa 70 maa kelen kɔnɔ o dan tɛmɛna ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye kalili min kɛ a y'a kafara bɔ a ma 70 faga a ma maa kelen yɛrɛ faga dun o Hamza tɛ nana de wahasi o de nana don silamɛya la a y'a sɔrɔ kuranɛ ayaw jiginna inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru dhalika liman yasha o jiginna o y'o bila ka taa a ko nin man don ni n ka filankafoya bila ka taa don silamɛya la n ye baara tɔ min kɛ ko wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha min tɛ filankafoya bɔ a b'o yafa maa ye ni maa min y'a ja ko ni ne ma taa kɛ ala ka janyamɔgɔ ye dun parce que min ka d'a ye maa min ko ka d'a ye n y'o faga ne mana taa dɔn nin kuma kan o tɛ n ta o b'o la kuranɛ aya jiginna walladina لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أقول فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات ويندي له ويفلب لغناما مين يتشنيك والما يما فغا والما نية فلان ها ويبارك n'i ma tuubi i ni bɛ jurumu kun bɛ jurumu min ka bon i bɛ dun a jurumu lasaba kɔnɔ a y'o fɔ tuma min ko ni maa min tuubira i tuubira i limaniyara i ye baara kɛ baara ɲuman na u y'o kun bila ka na d'a ma a ko nin ma nɛgɛ ayi a ko ko n'i tuubira ni ne na tuubi sisan a ko n'i limaniyara ni n ka limaniya ma jɛya a ko wa amila amala sa ni na baara kɛ baara ɲuman ma caya n bolo a ko n ma n yɛrɛ ko nin ma ne ta n bɛ subuha kɔnɔ n bɛ subuha kɔnɔ subuha de n bɛ ɲagami na fɔlɔ kuma jɛ kuma kan walawalalen ma fɔ n ye o b'o la ni aya jiginna sa nin bilalen ka na Maka nin kalannen ayi a ko ɔhɔ ko sisan kɔni ala ma sariti si fɔ nin kan n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah i ye ko o ko kɛ ala b'a bɛɛ yafa ko o ko n'i y'a kɛ ala b'a bɛɛ yafa nin fɔ de a ko payi a ko nin ɲana a wulila ka na ala kɛra sɛgɛrɛ ka na don silamɛya la a bɛ silamɛya la tuma min na ni kira fatura Sidina Bakari sigira fanga kunna tuma min a y'a sɔrɔ Musayilimatul Kadabi ka ko wulila ale bɛ Yamama sabaw ye kɛlɛ wuli ka taa ka t'u kama a taara a ka tama kelen min n'a y'o kɛ ka Hamza Seydiya O tama kelen a y'o de kɛ ka wasi fɛn faga, Muselimatul Kazabi faga. Tuma n'a ye tama fila la, n'a sara, a nana ka tama bɔ yɔrɔ la a la tuma min, a ye tama fosi k'a jɔ, ka tama jɔsi a ka fini na, k'a ka jeli bɔ a ka fini na. A ko ɔhɔ, ya Rabbi, Ala ka furu furu tɔ sabati. A ko ɔhɔ, ne ye belebeleba kɛ k'an to kafiriya kɔnɔ, wa bɛɛ ka belebeleba kɛ k'an to silamɛya kɔnɔ. Belebeleba fila in bɛ don ɲɔgɔn da fɛ. N'a ye ni Ala ko k'a bɛ minɛ ni Hamza fagali ye, a n'an bila ni Muselimatu fagali ye. A ko ninnu fila ko nin ye balance la fɛn kelen suma ye. Nin ye kafiri selen a dan na, nin ye mumini selen a dan na. Min ka muminiya sira dɔn, n y'o faga. Kafiri ka kafiriya sira da, n y'o faga. O tuma Ala n'o fila don ɲɔgɔn da fɛ. Nin de nin aya de ye ko hali ni aya wɛrɛ tun ma jigin kuranɛ kɔnɔ, ko nin bɛ wasa dɛ.